Gawo mara lakana ɲɛmɔgɔ ye bataki dɔ labɔ bataki min senfɛ a ye wele bila marabolo ɲɛmɔgɔw ani dugudenw ma k'a fɔ ko finitigiw bɛna wulikajɔ baaraw daminɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye Gawo mara kɔnɔ. An bɛn'o tɛntɛn k'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Burkina Faso sibiri tɛmɛlen u ka finitigi mɔgɔ 13 ɲɔgɔn ni bɔnɛna ka fara duguden mɔgɔ 2 kan min kɛra jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale dɔ senfɛ coronavirus bana kun kan. Kɛnɛya minisiriso ka kunu kari octobre kalo tile 30 san 2022 kunnafoni di senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ hakɛ ye mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 770 ni mɔgɔ 31 ninnu bɛna kɛ aw ka bi Mali kura kunnafoniw la kumaba ye. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lasaw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na. Bi n'o ye ntɛnɛn ye octobre kalo tile 31 san 2022 nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 ntɛnɛn gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. Bi kunnafoniw bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka Mali kura kunnafoniw filɛ. An bɛna Amérique jamana kan ya ka d'a kan cɛmancɛ kalata ni a bɛ wele ko élection midterm o labɛn baaraw bɛ senna min kala ka yan ka taa novembre kalo tile 8 san 2022 jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko a ji bɛna sɔn ka janya kosɛbɛ démocrates ka bɛrɛbɛrɛli cɛbɔw ani républicains ka cɛbɔw ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ siga kelen don maa dɔw fan fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye républicains ka cɛbɔw ye u bɛna sɔn ka wasabulon kɔnɔna minɛ Kayatu Traoré VOA tɔgɔla ale b'o lase. Nata la san 2022 wasabulon kalataw l'Amérique jamana kan bɛna na waliya novembre kalo tile 8 kalataw jaabiw bɛna na kɛ sababu ye k'a yira k'a fɔ ne ka sɔrɔ fanga bɛna na to démocrates bolo walima n'a mina dajɛngɛ ka bin républicains tɛgɛ kɔnɔna na ɲininkali caman a taabolo kan ka fara musow ka bange hakɛw kanabilaliw kan bɛ kalatala caman hakilinaw la nin ye VOA ka kunnafoni dibaga Arash Arabasadi ka laseliw ye. Kalatali jonaw be sena l'Amérique marayɔrɔ caman kɔnɔna na ka bɛn kalata don yɛrɛ ma novembre kalo tile 8 na dɔgɔkun tɛmɛnen na Joe Biden ani a mɔdenmuso Nathalie olu y'u ka kalataw kɛ ka ban Delaware mara la u bɔdugu la ka kɛɲɛ ni jateminɛnaw ka laseliw ye cɛbɔkɔrɔ caman sigidaw la bɛna sɔn ka gaɲɛ sɔrɔ kokura nin kalata ninnu senfɛ sigida damadɔ minnu ta bɛ filan na de bɛna danfara bɔ kɛ ne ka jɔsen kuraw di jamana fanga ma Washington misali la Georgia sigida be olu sigidaw fɛ yɔrɔ min na a kurunin don kosɛbɛ démocrates ka sénateur révérend Raphaël Warnock ne parikulu ɲɛnajɛkɛlaw musobangana kɔrɔ Herschel Walker ni ɲɔgɔn cɛla la i n'a fɔ kalata caman tɛmɛnin kofɔliw senfɛ musolamɔgɔw ka kɔnɔtiɲɛ yamariyaw olu be jɔyɔrɔba de la a yɛrɛ kofɔw kɔnɔ. An ka Walker ka hakilinaw lamɛn barokɛnɛsigi senfɛ a labilala cogoya min na Nation ani Associated Press fɛ a ko ka da kɔnɔtiɲɛ ko nin kan n bɛ se ka fɛn min fɔ aw ye aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne ye matigi Isa ka diinɛ mɔgɔ de ye n dalen bɛ balo la kosɛbɛ n bɛ min fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna o de ye k'a fɔ Georgia mara bɛ hadamadenw ni bonya kosɛbɛ wa ne bɛna kɛ wasaden de ye min bɛna hadamadenw ni lasago ni baaraw kɛ. Musolamɔgɔ 2 olu ye Walker jalaki ne k'a fɔ ko a saralen de don yaasa a ka se ka nin taabolo ninnu lawaleya o waati kelen kɔnɔna na Warnock fɛnɛ ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko furuba fanga mago tɛ nin taabolo suguyaw danatigɛliw la. Warnock ka kumakanw barokɛnɛsigi senfɛ a labilala cogoya minnu na Nation News ani Associated Press fɛ banabaatɔw bɛ bila so min kɔnɔ labitanso kɔnɔna na ka dɔgɔ ka musow dɔgɔtɔrɔw ani l'Amérique furuba fangaw fara ɲɔgɔn kan o so kelen kɔnɔna na an bɛ waati min na sisan an ɲɛ bɛ ala de k'a fɔ ko politiki kɛbaga dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a cɛlamɔgɔ dɔw kɛlen bɛ ka banabaatɔw ladalen don so minnu kɔnɔna na lafa Warnock ka fɔ la. Georgia mara bɔli u bolo jɔrɔ ani a siranba bɛ démocrates la kosɛbɛ kunnafonidilaw ka kuma di an'u ka ɲininkali dɔw senfɛ kɔsada in na kɛra sababu ye ka Chuck Schumer fanga tigilamɔgɔw ka wasadenkulu ka ɲɛmɔgɔ Sénat bulon kɔnɔna na ka kumakanw laselikanw mɛn ka ɲɛsin président Biden ma ne a seereyali ye k'a fɔ u ka politikikulu bɛ sɔn ka bɔnɛ Georgia sénateur sigilan na républicains ka ɲɛma ye a yira k'a fɔ ko olu bɛ u ka garisɛgɛ nɔfɛ ka fanga in ta. Républicain sénateur Rick Scott, parti républicain ka sénateur ka kulu ɲɛma ka kumakanw karidon na ABC jabaraniso ka This Week jɛmukan kɛnɛ kan.
Demokratu bena jigilatigɛ kununi de kɛ Novembre kalo tile 8 sɔgɔmada la sɔrɔ gɛlɛyaw fagali jugu ani l'Amérique jamana dancɛw dayɛlɛliw k'u labila était l'Amérique jamanadenw ka fɛla ye. Njigi bɛ a kan k'a fɔ ko républicains bena na vote kɛ sariya ɲanamaw de kan. Joe Biden bena na minnu danatigɛ tagali ɲɛfɛ. Demokratu ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko musow ka kɔnɔtiɲɛ hakɛ yamaruyalen parti républicains bɛ kan ka I sen da min kan bena kɛ sababu ye ka kalatalaw caya olu ka fanfɛ ne ka fanga to u bolo. Thierry Bessali ne cɛbɔ don sénatoriya nɔfɛ Caroline du Nord mara la ka kumakanw karido na State of Union jɛmunkan na CNN jakanso kan. Musow ka kɔnɔtiɲɛ hakɛ yamaruyaliw ani an ka kannabilaliw ye kungobaw de ye an bɛ don min na i ko bi l'Amérique jamana kɔnɔna na. N bɛ fɛ k'a fɔ jɔnni de bɛ na kɛ a danatigɛli kɛbaga ye yala musow n'u ka dɔgɔtɔrɔw faralen ɲɔgɔn kan wa walima Washington politikikɛlaw. Tariku kumakan la ne fanga bɛ jamana kuntigi min bolo ka politiki kulu bɔnɛla sigiyɔrɔ 10 ɲɔgɔnna la wasabulon kalataw senfɛ awa o bɛna na kɛ sababu de ye ka fanga minan dajɛngɛ fangatigiw bolo la. Nin tun ye Keyatu Tarawele ka laseliw ye. An taa Burkina Faso jamana kan sibiri tɛmɛlen u ka finitigiw olu bina jarijɛkulumaw ka jan dɔ kɔnɔ min senfɛ a yirala k'a fɔ finitigi 13 de nin bɔnɛna ka fara duguden maa 2 kan min kɛra u ka jamana worodugu yan fan fɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Kader Tarawele ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw lase. Burkina Faso ngo maa 15 bɔnɛna o nin na nin jugu wale dɔ kɔnɔ sibirilon tɛmɛnen min kɛra Pama ani Fada cɛma jamana kɔrɔn fan fɛ ni maa 15 ninnu cɛma finitigilakaw ye maa 13 ani yɛrɛkɔrɔsidigilenw n'an ko VDP Volontaire pour la défense de la patrie olu ye maa 2 nin lankana basigima ninnu tun ye Natia Bwani ka détachement militaire ciden dɔw le ye olu tun sɔgɔtɔ ka bɔ bilasiralikɛyɔrɔ la ni bolimafɛn dɔw tun ye minnu tun taara dumuni di Pama maaw ma o sɔgɔtɔ o bɛnna maa juguw ka jan kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko ni jɛnkulu maramafɛntigiw tun ye fani dɔ don minnu tun ye sɔrɔdasiw ka faniw ye o le kama nin détachement militaire ni sɔrɔdasiw ma lɔn ko jɛnkulu maramafɛntigiw lu bɔ o ɲɛfɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛma n'an ko chef d'état major général des armées ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko tiɲɛ don ko finitigi 13 bɔnɛna o nin na ani a y'a yira fɛnɛ ko maa 11 tununnen don ni olugu bɛ yaala o ma ye fɔlɔ sanbarabatigiw ma dan finitigi faga dɔrɔn kan sabula o taara ni bolimafɛn caman ye ani mugu ani kisɛ o tɛmɛnin kɔ sɛrɛden dɔw y'a yirana ko kunu karidon maa 4 bɔnɛna o nin na Sanga ani Sugunɛ duguden na n'olu jamana camancɛ kɔrɔn fan fɛ ni maa 4 tun nɔminɛna jɛnkulu maramafɛntigiw le bolo kabi octobre kalo tile 24 o sɛrɛden kelen y'a fɔ an ɲɛna ko n'i y'a ye ni maa 4 ninnu fagara a yira ko olugu banna ka baara kɛ ni maa jugu ye ani k'a ɲɛfɔ ɲɛna sɔrɔdasiw ka baara bɛ cogo min na nin mara nin na nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Nin kɔfɛ an taa Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔrɔnfɛn fanfɛla la n'o ye Gao mara ye bataki dɔ bɔra ka kalan u ka radio so dɔ la min a yirala k'a fɔ k'u ka mara o lakana ɲɛmɔgɔ n'o bɛ wele ko commandant de la zone de défense o ye a lase u ka marabolo ɲɛmɔgɔw ma ani ka fara jamanadenw yɛrɛ kan Gao mara kɔnɔ k'a fɔ ko finitigiw bɛna wulikajɔ larawulili baara dɔw daminɛ ka sabu kɛ dɔ farali ye basigibaliya kan u ka mara kɔnɔ. Buba Touré VOA tɔgɔ la ka bɔ Gao. Avec les Damazo Bobby, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, en format Jenim, Ani État islamique au Grand Sahara, EGS, Oube Kelebala, Menaka Marala. Ma chaman bayira kafuku fagali chaman kera groupe fla ni nyonche. Barajal. Kele utika sumaya hali sisa mari koronfela fe. Kerengere yana Menaka ale marabulo kononana. Dugu saba min be n'a bi wele ko Anderambukan, Inshinan ani Tamalat ni ɲɔgɔn cɛ. Bamaji wale kulu 2 olu karila ɲɔgɔn na. Bamaji wale kulu Jinim olu ni AGS. An b'aw hakilila jigin k'a fɔ ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ninnu jɛkulu 2 ninnu ka kari ɲɔgɔn na. Nka a yirala k'a fɔ ko Jinim ale ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ denmisɛnnin kɛlɛbolo kulu dɔw fɛ minnu ye marabolo in yɛrɛ denw ye. O kɛra sababu ye n'ale ye sebaya sɔrɔ AGS kan ka sɔrɔ ka dugu min n'a bi wele Anderambukan k'o minɛ olu la. U gɛnnen kɔfɛ AGS fɛnɛ ye dɛmɛ ɲini Daesh fɛ ni dɔw b'a wele ko AQMI walasa ka se ka na olu kɔngɔrɔma don. Kɛlɛbolo wusura a ganna kosɛbɛ wa niw bina. Bilan jɔnjɔn kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen min perepere latigɛlen don o t'an bolo ni waati na. Nka a yirala k'a fɔ ko maa 10 sigiyɔrɔma caman olu de nin bina kɛlɛbolo in na nin tile damadamadɔ ninnu kɔnɔna na. Wa niw bina fan 2 bɛɛ de fɛ. Yen sigidaladenw siranya hakili wuli o kɔsɔn olu bolila ni k'u yɛrɛ ɲini walasa ka se k'u niw la kisi. An b'a yiraw la k'a fɔ kɛlɛ in kɔni daminɛna yen marabolo in kɔnɔna na kabini octobre kalo ale tile 29 wa dɔw ka fɔla hali sisan kɛlɛ in ma mada. Ini ce Barajal. Gao VOA Bambara tɔgɔra Bubakar Touré.
nin tun ye Bubakar Ture ka laseliw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili wale ye min bɛ senna nin y'a tile damadɔ ye Menaka mara la. An bɛ to Gawo ka da kan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko bataki dɔ kalanna u ka arajoso dɔ la u ka mara ɲɛmɔgɔ ni a bɛ sigilen lakanako kunna n'o ye commandant de la zone de défense ye a y'a lase u ka marabolo ɲɛmɔgɔw ani dugudenw ma k'a fɔ ko finitigiw bɛna wulikajɔ baara larawulili dɔw kɛ ka sabu kɛ basigibaliya o ɲɔ ɲali ye Gawo mara kɔnɔ. An ka Bubakar Ture lamɛn hali bi VOA Bambara tɔgɔ la. An b'a wuli k'a fɔ ko commandant de zone de défense numéro 1 nin bɛ Gawo a ye communiqué dɔ bɔ min b'a yira ko sardasiw bɛna baaraba de daminɛ min b'a to mobili moto sɛbɛ tɛ min la u bɛɛ bɛ minɛ. Sani an ka da bɛ se nin kuma ma an wulila ka maaw ɲininka n'u hakili ye moto ni mobiliw n'u bɛ circuler Gawo dugu kɔnɔ papier tɛ minnu la u y'u ka hakili di an ma. Barajal kuma b'i bolo. Gawkaw mɛnna k'u bolo ɲɛsin gɛlɛya dɔw ma dugu in kɔnɔna na i n'a fɔ nin commerçant n'a ɲɔ ka kumakan ba yɛlɛma bamanankan na a b'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ k'a yɛrɛ ye lakana kɔnɔna na an ka kumakan in lamɛn. Ne kɔni hakili la ne lakalen tɛ ka da kan mobiliw bɛ ka boli Gawo du kɔnɔna na a mobiliw kɔnɔnafɛn dolen tɛ sabula i bɛ taa sɔrɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u ka vitres u finnen don ayiwa maramafɛn bɛ se ka k'a kɔnɔ wa a t'a kɔnɔ wa ala de y'a dɔn b'a ye ayiwa min kɔni ka di ne ye an ka dugula ɲɛmaw u ka wuli ka mobili ninnu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yalasa k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ ka se ka dangari kɛ waleya kɛjugu la mun bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ. Ale kɔfɛ cɛkɔrɔba dɔ sigilen b'a ka bulonda la ale fana y'a yirana k'a fɔ ko sariya yɛrɛ la mobili ni moto minnu kan ka san olu ka kan ka didɔn ye ka papiye k'u la an ka kumakanw lamɛn. min yɛrɛ ka kan sariya la n'i ka bolimafɛn san ka kan i ka taa n'a ye yalasa sɛbɛn ka se ka k'a la sabula an ye min jateminɛ Gawo du kɔnɔna la a kɛra moto ye a kɛra mobili ye caman bɛ boli u dɔlen tɛ ni k'u bɛ boli dɔlen tɛ kɛrɛnkɛrɛnla mobiliw minnu CHI o dɔrɔn de bɛ sɛbɛn o kan ni pɛntiri ye maa t'a bɔ yɔrɔ dɔn wa doni fana bɛ k'o kɔnɔ ka fa doni sugu min b'a kɔnɔ o dɔlen tɛ o ye filanan ye sabanan moto min bɛ boli du kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kɛlen bɛ ka birifini d'a sanfɛ ayiwa birifini fana o jukɔrɔla la maraman bɛ se ka kɛ yen maa t'o dɔn nin ko ninnu na. nin Gawo ka musoman in min fana b'a ka nafɛ feere la sugu kɔnɔna na a b'a yira na k'a fɔ ko mobili minnu bɛ yaala ani moto ninnu ni sɛbɛn t'u la u bɛ tɛmɛ kuma dɔw la faamaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ u tɛ foyi kɛ wa u t'u sɛgɛsɛgɛ. sabula maa dɔ bɛ u bɛ t'u ka bolimafɛnw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnla moto ani mobiliw la u bɛ tɛmɛ u tɛmɛtɔ u bɛ se ka denmisɛnninw gosi ka bin ani maakɔrɔw minnu bɛ ka taa u magow la ayiwa ninnu bɛɛ ye waleya cɛjugu ye mun ɲɛmaw kan ka a lajɛ ka fu siri nin ko in na. nin bɛɛ lajɛlen de kɛra sababuya ye ni commandant de zone de défense numéro 1 ale ye sɛbɛn fura kura dɔ labɔ o sɛbɛn fura in kɔnɔ kuma o fɛnɛ filɛ nin ye commandant de zone de défense numéro 1 ko k'a b'a da ɲɛmɔgɔw ale ni sigidaladenw bɛɛ lajɛlen kulo la k'a fɔ k'u bɛna nin kura fiyɛ u ka baara kɛcogow la i n'a fɔ u ka patrouille minnu bɛ ka kɛ Gawo dugu kɔnɔna na a n'a laminiw na o baaraw bɛ daminɛ samedi octobre kalo tile 29 san 2022 o patrouille ninnu kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka mɔgɔw an'u bololafɛnw ka se ka lakana ni sɛgɛsɛgɛliko ɲuman ye o min bɛna boli bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen kan minnu bɛ Gawo dugu kɔnɔna na ani minnu bɛna don Gawo dugu kɔnɔna na o bolimafɛn ninnu o labaarali o bɛna kɛ baara sɛbɛn ye walasa ka se ka lakodɔnniyani kɛ ka taa a tigilamɔgɔw ma walima ka taa u ka sɛbɛnko sira kan n'a bɛ f'a ma ko identification wa fɛnɛ nin baara in bɛna se ka kɛ sababuya ye ka se ka bolimafɛn minnu ni sɛbɛn t'u la walima minnu ma lakodɔn ka se ka olu bɔ dugu in kɔnɔna na walima k'u bali ka boli dugu kɔnɔ. Commandant des zones de défense k'a bɛ mɔgɔw hakili lajigin hali sisan k'a fɔ ko nin baara in kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka se ka maajugu olu tɛntɛn ka bɔ jama cɛma Gawo dugu kɔnɔna na. I ni ce Barajal. Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Bubakar Ture. Jalasago n'a filɛ nin ye Koro ani Waiguya furancɛ la a yirala k'a fɔ fali wotoro dɔ binna mugufurunta dɔ kan min kɛra sababu ye ka muso 4 ani den fitinin 1 ni bɔnɛ o sen kelen fɛ kunnafoniw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ fɛn min ye jɛkulu maramafɛntigiw ye minnu bɛ u ka mara laminiw na u bɛ ka jagoya u ka dugudenw caman kan minnu ye cɛlamɔgɔ ye k'a fɔ k'u ka kulisiw sen datigɛ musolakaw olu k'u kun datugu jagoya ni fin na. VOA Bambara tɔgɔ la Tijani Wedrago ka bɔ Koro ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ a b'o lase. Mali camancɛ yanfan na lakanabaliya kɔni kɛn bɛ degunba ye wa degun fanba o bɛ musolakaw ale ni sifilakaw de kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan wa dugumamugu pɛrɛnta o kɔni kɛn bɛ maa caman sata ye
sibiridongo octobre kalo tile 29 san 2022 musolaka dɔw kɔni ka wotoro n'o ye fali wotoro ye o kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan jalasago mara la n'o bɛ bankasi marabolo kɔnɔna na. A kɛra sababu ye ka muso 4 k'olu bɔnɛ u nin na o nɔngɔni bɛɛ la ale ni sifilaka kelen o fana bɔnɛna a nin na. Nin ko in kɔni dugulamaw caman tɔɔrɔ wa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu sirannen don an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ka taa u ka forow la ka taa samiya baaraw kɛ baw a yirala k'a fɔ ko dugumamugu pɛrɛnta o bɛ a lamini na kosɛbɛ wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen wotoro wɛrɛ o yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan ne ka maa kelen bɔnɛ u nin na o nɔngɔni bɛɛ la fana. Hali sisan lakanabaliya an bɛ taa siraba kan lakanabaliya la siraba min n'an b'a wele ko RN15 ka bɔ Koro ka taa Waigiya Burkina Faso. I ka dɔn k'a fɔ Mali ni Burkina dancɛ la cɛ marifatigi dɔw kɔni bɛ to ka bɔ ni ka taamakɛlaw lajɔ ka musow ni cɛw danfara ka bɔ ɲɔgɔn na ani u b'a jateminɛ ni cɛ minnu ka kurusi ka jan u b'u olu tigɛ ka bɛrɛbɛn n'u yɛrɛ ka hakɛ ye ani ka musow wajibiya k'u ka hijabu don ka sɔrɔ ka wajulu k'u kun. U bɛ tila k'a yir'u la k'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ n'u tɛmɛna k'a to u ma tɛmɛ ni nin sawura in ye u na degun kɛ k'a ɲɛsin u ma. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la Bajangara marabolo kɔnɔna na. Isangwene mana, Isangwene mana, Isa. Ingeloyo, Isangwene mana, Ingeloyo mana, ya mina misangwina yumana. Si Zulu Chabolero. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn ni waati in na a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ ani a lamini fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira fɛ. Ɲorodi Sahelikaw bɛ se k'an sɔrɔ arajo Emergency ka 99.6. Buguni o ye arajo Kumase 92 fiɲɛsira fɛ. Yuwaru aw b'an sɔrɔ arajo Dunuya kan 101.2. Koro arajo Orona 93.2. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 93. An ka bɔlɔlɔsiraba bɛ www.voabambara.com ni waati in na Abijankaw aw bɛ se k'an nasɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 ye. K'an nasɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Facebook, YouTube ani Instagram ye. Aw b'an nasɔrɔ VOA Bambara. Malikura kunnafoniw a bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ. Kunu kari n'o bɛna octobre kalo tile 30 san 2022 ma mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 22 olu de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la. Maa si kɔni ma sɔrɔ o ma kofɔlen ninnu na banakisɛ yira maa minnu na. O ye coronavirus banakisɛ Mali jamana kɔnɔ a bɛ maa minnu na hakɛ to mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 31 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 2 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunu kari octobre kalo tile 30 o kunnafoni di senfɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an taa Mali kɔnɔna la Nara mara la ni ye a kunɲɔgɔn 3 ye gɛlɛyaba o binnen don mara dugudenw kan ka sabu kɛ kurantigɛ banbali ye min bɛ ka degunba de lase u ka sigida mɔgɔw ma ni waati laban ninnu na. VOA ka lasigiden min bɛ Nara Modibo Keita ale b'o kunnafoniw di. An bɛ don min na ko bi Nara kɔnɔna na kuran tigɛlen don. Nin y'a dɔgɔkun 3 ye Narakaw bɛ dibi la. A kɛra sababu ye ka baara caman k'olu jɔ. I n'a fɔ maa minnu ka baara bɛnnen bɛ sudeliw ma, minnu ka baara bɛnnen bɛ tailleuria ma, jisuma feerebagaw, da dumuni feerebaw, nin bɛɛ lajɛlen ka baara jɔlen don. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye. Kuranso ɲɛmaaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ Nara kuran bɛ bɔ groupe minnu na ko olu de sɛgɛnnen don. O tuma laɲini ka kɛ jamana marabaaw fɛ u bɛ se ka groupe kuraw di Nara ma cogoya min na. Baara in degun bonyanen don kosɛbɛ. O kama an sera bololabaarakɛlaw ma. Sorijɛ fa ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn. An ka baara ye an ye sudiliw de
vraiment courant ko ya gɛlɛya bɛɛ suguya bɛɛ la sisan parce que an sigilen filɛ an tɛ baara foyi la parce que y'a faamuya n ka baara bɛɛ jɔlen don mɔgɔw ka marché b'an bolo mais courant tɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ bon o kɔni vraiment o gɛlɛya b'an kan an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ pour que ka se ka courant d'an ma an bɛ se ka an ka baaraw kɛ cogoya min na bon hali n'a bɔra an yɛrɛ ka gɛlɛya dama tɛ ni courant tigɛra dɔrɔn ji tɛ sɔrɔ parce que bɛɛ b'o kɔnɔna na an baarakɛlaw kɛnɛ tɛ an minnu ka ko dulonnen bɛ balo dulonnen bɛ sudiri la o bɛ taa ka taa ko mɔgɔ wɛrɛ fana t'a bala vraiment an bɛ kuma fɔ an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw halisa u bɛ baara daminɛ halisa k'u cɛsiri pour que an bɛ se ka courant sɔrɔ cogoya min na k'an ka baaraw kɛ olu kɔni an kɔni ka laɲini y'o de ye vraiment an bɛ dugawu kɛ jamana ala k'an ka jamana basigi ka dɔn k'a fɔ naran jiko dulonnen bɛ naran kuranko de la ni kuran tigɛra dɔrɔn jiw fana bɛ tigɛ o kama a gɛlɛya bonyanen don kosɛbɛ wa a kɛn bɛ sababu yɛrɛ fana ye ka gɛlɛya don bololabaarakɛlaw u n'u ka kiliyanw ni ɲɔgɔn cɛ Modibo Jara ale ye kɔndilanna ye a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi a de kiliyanw yɛrɛ dalen tɛ olu la ka sababu kɛ a bɛ k'u kɔnɔ olu de bannen don ka baaraw kɛ nka baara ninnu bɛɛ lajɛlen dulonnen bɛ kuranko la an ka jɛ k'a ka laseliw lamɛn n'a ka ɲɛmaaw sera ka wuli k'u jɔ kuranko in na a bɛ diya n ye turu baaraw b'an bolo an dayirimɛ de bɛ nin ko in na n'a fɔra ko kuran tigɛlen don ani kiliyanw tɛ ka bɛn tiɲɛ yɛrɛ la a ye gɛlɛyaba de lase an ma gɛlɛya yɛrɛ baara foyi t'an na sisan an sigilen de don n'an ka ɲɛmaaw sera ka wuli k'u jɔ kuranko in na a bɛ diya n ye toro narangaden minnu bɛ Bamakɔ ani minnu bɛ Nara yɛrɛ n'u sera k'u wuli k'u jɔ kuranko in na tiɲɛ na a bɛ diya n ye yɛrɛ de cogoya foyi t'an bolo ni kuran tɛ yen walasa nin kuranko in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na min b'a to gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔ o bɛ se ka bɔ dugudenw kan wa dugu bɛ se ka yelen sɔrɔ cogoya min na bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati narakadenw ani Nara marabolo ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la an bɛ don min na i ko bi walasa u bɛ se ka gurupu kuraw sɔrɔ cogoya min na Nara ye min b'a to gɛlɛya min ni an b'o kɔnɔna na o bɛ se ka ban cogoya min na Modibo Keyita VOA Banbara ka bɔ Nara. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa Ɲafunke mara la gɛlɛyaba ko de bɛna sɔn ka bin u ka sɛnɛkɛlaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen don malo sɛnɛ ma ka sabu kɛ sɛnɛ nɔgɔ ni a bɛ wele ko angɛrɛ o sɔngɔ gɛlɛyali ko ye wa min kɛra sababu ye ka gɛlɛya bi u caman kan min na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna sɔn ka fara malo yɛrɛ o 100 kilo bɔrɔ sɔngɔ kan jamana kɔnɔna la Seku Mayiga VOA tɔgɔ la ka bɔ Ɲafunke ale b'o lase. ɲinan malo sɛnɛ Ɲafunke bɔ foyi tɛ sɛnɛkɛlaw ye a la k'a sababu kɛ a musakaw cayara Union des coopératives Isaber o ɲɛma dɔ bɛna ɲɛfɔ anw ɲɛna gɛlɛya minnu bɔ u ka ɲinan malo sɛnɛko la. Ne tɔgɔ ye Ali Bina Bore ne union min bɛ Ɲafunke yan sɛnɛkɛla ninnu ka union o secrétaire administratif ye an ka baara de ye sɛnɛ ye an b'a dɔn foyi tɛ se ka kɛ n'an ma sɛnɛ kɛ n'o tɛ an ma kɛ sɔngɔ yɛlɛla cogo min an t'a sɛnɛ fo an ka se ka fɛn kɔni sɔrɔ fo kɛ an ka se ka to an ka san sigiyɔrɔw la ani an dahirimɛ k'o yɛrɛ ɲini o de ɲini sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ sɛnɛ kɛ k'a fɔ ko u bɛ u ka bin de b'a la parce que yan tɔn t'anw bolo min bɛ se ka jɔ ni malo sɔngɔ a yɛlɛ n'a jiginni ye donc ni an y'a sɛnɛ cogo o cogo sɔngɔ gɛlɛya la an bɛ n'a feere a binni de la an ye gasoil barikon kelen san 40,000 ka engrais bɔrɛ san 10,000 ani ka bin fura minnu bɛ kɛ bin na musakaw bɛ matarafa ka k'a la an ka mesure dɔ bɛ u b'a fɔ a ma sanwari wa bɛ yan 120 donc o de b'a yira kami sisan malo kɔni sɛnɛkɛlaw kɔni bin na donc sɛnɛkɛlaw kɔni tɛ se ka taa ɲɛ ni kɔni kan. Mokhtar Mayiga ale bɛ maloforo taari 45 sɛnɛ. Jiro faridi yirko makallasi ayro har fatta kursar sadi an woni ɲina an bɛna sɛnɛ kɛ de n'o tɛ k'a fɔ k'an ka bɔ b'a la o kɔni tɛ kɛ dɛ k'a sababu kɛ barikon bɛ d'an ma juru la 40,000 an bɛ engrais bɔrɛ kelen san 8,000 fo 10,000 an y'a juru ta minnu bolo fana b'a fɔ ko wajibi an k'a sara 2,000 o kɔrɔ ye engrais bɔrɛ kelen i bɛ bɔrɛ 4 malo di walima bɔrɛ 5 malo di gasoil 40,000 i b'a bɛɛ di 2,000 malo la nin bɛɛ la sɛnɛ musaka tɔw yɛrɛ t'a la yɛrɛ an kɔni bɛ jɔrɔ ni min ye ɲinan n'an ye malo tigɛ k'a ban jurumatigiw bɛna anw ɲininka cogo min an kɔni b'u deli de o k'a to hali n'a kɛra bɔrɛ 2 ye o ka se ka to anw bolo n'o tɛ n'u taara n'a bɛɛ ye i n'a fɔ an ye sɛnɛ kɛ fu wa an ka denbaya fana bɛna to ten n'an fana ma sɛnɛ kɛ maa tɔw fana tɛna balo nka an bɛna ka kɛ condition minnu na sisan maa wɛrɛw de bɛ ka balo an na n'o ye fournisseurs ye gasoil Allah jember woytaji
iwil cinnaka machine cinnaka donc nder kargi cerga fatta da sara wodi hay henonno a gudanda direct nyafunke sigida mawo ka soro folo be bo mbalo senede la nga nyina jetemina ubbe ya yira ka fo sene kon mina ke nga sene kala kon ka bota la de ka sababu ke engrais jurutara gazol jurutara wa usango yerna malo dun tika asongo tika yelen sugula hali an wulla ka sene kala ko nyama mano chef secteur agriculture afana koti ko nyina ko ni malo kon mina bo ma fana sene ke ka sene kala ka bota la ka sababu ke hectare kilo kile abi bore muga aninani do werta e bisabe ukanga mindu jurmatiguma no dum bora sene kala ka sorola mimi to yotna sekuka demba o bolo sankono vea bona to wala nyafunke seku maiga katemane kuna funu ye Shaka Traore ale ka farigul ngana je kuna funu anga je kulame Senantolanta buna gun kan farafina gun kan Mali bena ni rota Coupe d'Afrique des Nations CAN U23 Maroc sanwre bafel ngone saba éliminatoire tour la bana kada kan Mali ese soro Rwanda kan chilukele kanankolo anyonda tanakuna sini sibri octobre kalo tlem ngone kononton san bafel ngone flyna stade du 26 mars la Bamako nyonda tagali la haklina jigina flani binde kera Rwanda ni Mali ni nyonche sima sesila chilukele fan flabe fe Mali degli karamo Aluba Dra Diallo konti yaira gelea dona la benina nka la nyini tuyeminye Mali kaseka ye éliminatoire tour la bana mo be mina ballon dans tsaka it mabe parce que ballon équipe flare be championnat 8e journée là ama match de haut niveau feke ama match de préparation ke ani 3e division ni carré équipe de joueurs donc les joueurs ne sont pas en compétition on a préparé trop mina comme une qualification solo tiens là ne bien content de qualification parce que aujourd'hui on a foragé on a été témoin au match aller on a été témoin parce que match aller a mis plein de temps de jouer deuxième temps Anjora avec le voyage en mardi le mercredi là on qualifiera quand même à Titi na ma préparation ke prochain tour là nantala tani condition ni joueur mana un joueur mounini parce que I23 compétition il fa problème et joueur codé là j'ai appelé 16 à 17 joueurs à Bego Kubena à Chicago Club Moubla si on veut aller loin il faut changer beaucoup de choses Chekne Dema Mali Sengoro Madono Tonya Madanga Wele Kanlase Mali Senantolanta Nyamauma Senantolanta Namunu Kankana Fere Kaski 5 ans ukasika na uni rota nyonda tola ni joru mana anteka gaende a responsabilité de munumulo ko wuli katanga joru no fa ni niveau de compétition na ni ka joru mana iteka gaende ni mama de préparation nyuma ko iteka gaende c'est un cri de guerre à l'endroit des hautes autorités anga sika teme ne ba do équipe mi Mali bolo préparation nyuma ka ramsika ta roja Mali Senantolantana Nankoma Keita Segina o hamna ko kele ne kan ayira ko digli watu machaya inafo akakan ka kechuamina ka konyo danye on a fait une semaine de entraînement on regarde on a un rapport à compétition de la Suisse Canada international la direct là donc à longtemps là mais femme nous am se la fois la barrière à une semaine nous gagnons ensemble on reprouve on regarde donc on est dans victoire CAN U23 Maroc au sanwre bafel mon saba éliminatoire tour la bana Mali ni Sénégal le kakan ka nyongo soro au Kenekan VO Abamara Togola Bamako Siaka Traoré kala Selido balma o aya famu cogo mina ni de bena dansigi aw ka bi malikura kuna fonu na min labena seko ka cejan Sheikh Chero fe jam kan la siraw ma aw balma muso Mariam Traoré fe ka bo vewa suba kono Washington DC aw ni ci aw ka kulo majola aw kan be watwere waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na VOA Afrique